o bolofaraw la o ye hadamadenya taabolo ye o ye hakili yɛrɛ kɛcogo ye o ye hali sariya ka laɲini ye mais an ka bɛn kelen kan silamɛya lasiribaw la silamɛya fondamenbaw la silamɛya jɔsenbaw kan an ka bɛn kelen kan ka ɲɔgɔn minɛ o la k'olu sabati k'olu tɔpɔtɔ k'o dili bon kosɛbɛ o ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ma wajibi de ye hakili la kuma in de jɔ min kan o ye nin de inchallah o faamuyara docteur nuqatul ikhtilafu yɛrɛ an bɛ jumɛn sinsin alhamdulillah Cheikh Aluseni ye min fɔ k'o kuma in k'a sɔnji jalo fɛn fila bɛ mɔgɔw an ka bɔ ɲɔgɔn na quoi an fɔra ɲɔgɔn kɔ o ye ikhtilafu ye ani an fara la o fana ye ko wɛrɛ ye u tɛ kelen ikhtilafu bi kɛ quoi a ko wala yazaluna mukhtalifin ala ko yare ka laɲini ale ye dali kɛ ten de an mago bɛ dafaliya min na ɲɛnamaya kɔnɔ n'an ma fɔlen ko o tɛ se ka kɛ o ni ala tun bɛɛ lajɛlen da ka kɛ cɛ de ye a tɛ taa o n'a ye bɛɛ da ka kɛ muso de a tɛ taa o ala y'an dan k'a kɛ cɛ ye k'an kɛ muso ye k'an kɛ denmisɛn k'an kɛ mɔgɔkɔrɔba ye k'an kɛ farajɛ ye k'an kɛ farafin ye k'an kɛ mɔgɔ jan ye k'an kɛ mɔgɔ suman ye k'an fɔ ɲɔgɔn kɔ walasa dafaliya dɔ de ka sɔrɔ nunɛ in kɔnɔ ale ko k'ale buna adamaden bɛɛ da a y'u kɛ su ye a y'u kɛ kabilaw a y'u kɛ dugu a y'u kɛ jamana ye litaharafu mun kama adamadenw ka se ka ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn dɔn bɛ taa yiri minɛ jalo a bɛ taa bɔ litaharafu de kayfa ta'awanu walasa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ in de ka laɲini min litatakamadu o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ laɲini an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ taa yiri min na an ka ɲɔgɔn dafa ɲɛnamaya kɔnɔ donc n'an ma ɲɔgɔn dafa ɲɛnamaya kɔnɔ adamaden bɛ to i nagasilen don maa si kelen tɛ se ka i yɛrɛ wolo k'i yɛrɛ an ka miiriyaw la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka faamuyaw la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ i yɛrɛ bɛ se ka fɔ i yɛrɛ kɔ k'a ta sɔgɔma ka taa se wula in na ma i bɛna sɔrɔ miiriya dɔ bɛ yen misali i b'a fɔ ko Imam Malik ka mazahabu kɔnɔ i bɛna sɔrɔ Imam Malik ka mazahabu i bɛna sɔrɔ bolofara a ko wala tafarraqu aw kana fara an k'o bila ɲɔgɔn na fɔɲɔgɔn ye tiɲɛ ye mais farafara de tɛ tiɲɛ ye o la dɔnnibagaw ko al-ikhtilafu mashru'un wa tafarruqu mazmumun ikhtilafu ye mashru' ye o dagalen don a bɛnnen don sariya ye sira di k'an ka bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o dagalen don mais farafarali o de banden don o kɔniyalen don o man kan ka kɛ cogoya si la donc problème min bɛ yen o ye farafarali ko problème de n'o tɛ fɔɲɔgɔn ko tɛ farafarali min kɛra ni farafarali nana kɛ Cheikh Aluseni ala kɛra ka hadisi sɔrɔ a bɛ na ni mun ye a bɛ na ni tabagudu de ye wala tabagadu an bɛ ɲɔgɔn kɔniya ni fara nana bɛna mun ye wala ta k'a ta o de bɛna an bɛ ɲɔgɔn tigɛ sɔnya a bɛna ni mun ye a bɛna ni wala ta ba bɛɛ a bɛna n'o problème de ye an bɛna an kɔ don ɲɔgɔn na o de k'an ka ɲɔgɔn dɔrɔn an bɛna ɲɔgɔn kɛlɛ de an fugufugulen ɲɔgɔn kɔrɔ an tɛ position kelen na donc acte la tafaruku bɛ y'o la n'a fɔ sisan bɛɛ ka taa position kelen fɛ hali n'a sɔrɔ ne ka miiriya tɛ aw bɛ ka min kɛ ni silamɛw fɔ n'a fɔra ko silamɛw ka bɛn kama ne ye n ta in to n taara silamɛw ka bɛn nɔfɛ i b'a sɔrɔ ko nin bɛna kɛ tiɲɛ na ne Hamza ka hakilila tɛ kosɛbɛ ne ka hakilila tɛ mais silamɛw ka bɛn ɲini kama n bɛ fara bɛɛ lajɛlen kan ni jɛna ye n b'a kɛ o de ma force ye o de ɲini ma an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɛ wajibi tɛ a ka k'an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka hakilila ye o n'o kɛra a tɛ se ka marcher o a tɛ se ka marcher mais jama fanba taara min kɛ ne Jabi Faru kan n b'a kɛ n bɛ sɔrɔ min yɛrɛ fana n b'a kɛ fo k'a fɔ ko n y'a kɛ o de ye tafaruku an ka actes kɔnɔ an ka waleyaw kɔnɔ an ka prise de position na an ka kunkilennaw na an ka silamɛya baara la an kana fɛn kɛ fɛn min b'a affaiblir fɛn min b'a nagasi fɛn min b'a fanga lɔfu fɛn min b'a to an ka fara n'an farala dɔrɔn faga t'an na tuguni mais faamuyaw la ani miiriyaw ni dɔnniyaw la an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ala y'o di o de bɛ na ni jidi ye quoi dɔnni yɛrɛ yiriwali la e bɛ miiriya dɔ ta ne bɛ miiriya ta an bɛ sigi an bɛ débat ka taa fɛ ko dɔ bɛ sabati ka taa fɛ a bɛ dunya ka taa fɛ mais farafarali silamɛ ko la k'o de ka ala ko wala tafarraqu k'o ye haramu de ye quoi ni ala y'a fɔ wala tafarraqu a y'a fɔ ni nahayi de ye nahayi ye haramu de ye usuliya ni tahrimu de don quoi a kana kɛ n'a kɛra jurumu de b'a la n'a kɛra koko de b'a la n'a kɛra kɔlɔlɔ de b'a la n'a kɛra lajaba ni tɔɔrɔ de b'a la ala yɔrɔ ala de punition dɔ de kɛ ka taa u kan min fana ye tuguni a n'an bɛ kojugu min kɛ o de ka bon anw de ka ɲumanya min fana kɛ o de ka girin n'o fana ye ala yɔrɔ an ko kan ka taa an bɛ se ka taa cogo di o ka gɛlɛn jalo e bɛ ka juguman min kɛ o de ka bon ni ka ɲuman ye ne bɛ ka juguman min kɛ o de ka bon ni ɲuman ala yɔrɔ ne ko n jigi bɛ ala ka hinɛ kan n jigi bɛ i tɛ yiri kan wa i bɛ yiri kan bolofara min taara tile fɛ ni ne sigilen ne tɛ yiri kan wa i b'a kan ou bien bolofara min yɛlɛnna sanfɛ Hamza taar'o la a tɛ yiri kan wa a bɛ yiri kan a bɛ yiri kan donc mais ni mɔgɔ dɔ nana ka jele ta ka bolofara tigɛ dɛ ka yiri yɛrɛ ju yɛrɛ tigɛ ka bɔ pewu mun de bɛ kɛ sisan bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ duguma de don bɛɛ bi duguma bɛɛ bi a bɛ bɔra silamɛya la bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a bɛ komi fɛn dɔ de bɛ yen nɔ o de tɔgɔ ko pilier essentiel i ye kuma in faamuya o pilier essentiel nin n'a fɔra an kuma in faamuya n'an y'o minɛ e ka bolofara bɛ préserver nin ka bolofara bɛ préserver ne ta bɛ préserver parce que an bɛɛ bɛ silamɛya kan
o tɛ kɛ mais n'an ye yiri ju in tigɛ ka bɔ yen nɔ ne bɛ kɛ o kɔrɔ an si tɛ silamɛya kan bilen bɛn ani kelenya la ilaha illallah muhammadu rasulullah au titre de ça o de ye yiri tɔrɔnkomɛn ye an bɛɛ bɛnnen bɛ kelen kan min na o de ye o ye maadama an bɛɛ b'o kan imam Ghazali y'a fɔ imam Ghazali ko k'a fɔ ko limaniya a ko al-imanu billah ka da ala la a contraire ye jumɛn ye al-kufru billah ka kɛ kafiri ye limaniya ye fɛn jumɛn ye a ko al-imanu billah huwa tasdiqu bi kulli ma jaa bihi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam i tulo bɛ kuma la ni maa sɔnn'o ma ko alakira nana ni fɛn min ye a bɛɛ ye tiɲɛ ye n'o limaniya b'i kɔnɔ ka ban i tɔgɔ